Social media filɛ o kuma fɔlɔ ka di olu ta émission dɔ ye ɲɛbɔ dɔɔni o sɔrɔ sanji bana Bamakɔ ani sanji y'an kolonisɛ la dɔɔni an b'o hakɛ dɔ ɲini mɔgɔw fɛ émission dɔɔni kɛnɛ an bɛ sunkalo kɔnɔ o sunkalo émission tako filanan ye an bɛ mɔgɔw fɛ mɔgɔ de bɛ kɛ dɔɔni mais ni a woloma kana ɲininka mɔgɔw ka kumakan na k'a to mɔgɔ si k'a dɔn a sigi a bɛ fɔ kaba la ko se mɔgɔw an bɛ yan karamɔgɔ Mamadu Dawu ni dɔw b'a fɔ ko Mianga Dawu dɔw b'a fɔ ko karamɔgɔ Dawu an bɛna kuma jalele ma ça va présenter jama la an bɛ sɔrɔ ka don an ka ɲininkali kɔnɔna la moriya hukumu kɔnɔna la i n'a fɔ an kun y'a fɔ cogo min na an bɛna sɔn ka i sɔnna ka an kunbɛn émission i fɛ yen bi a diyara n ye kojugu a télévision dɔɔni kɛnɛ bɛɛ ti sɔn ka kuma wa bɛɛ ti se kuma la n'i sɔnna ka kuma a diyara n ye an bɛna don a kɔnɔ sisan waati sani waati k'an ta tigɛ yɛrɛ moriya nana cogo min yɛrɛ da bɛ se ka don i la k'o ɲɛfɔ dɔɔni yanni ale gɛlɛn ma daminɛ alhamdulillah ni diyara n ye kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mayiga kosɛbɛ ni ko moriya nana cogo min na ni ko diinɛ yɛrɛ i ko moriya ka fɛn bɛɛ de fɔ ni ko moriya ni ko moriya yɛrɛ moriya nana cogo min na an da don a la ka jira ka fɔ moriya tɛ fɛn ka Mayiga ye mun filɛ nin ye i ka baara i bɛ machine min kunna i bɛ nin de fɔ ne mun fɛnɛ sigilen bɛ moriya la bɛɛ n'i ka baara de ala ye sababu mun fana da sababu ye jumɛn ye i bɛ baara min kɛ ka bɔ la o de ye sababu tuma dɔ la ne ka baara ni i bɛ nin de bɔ ne fana ka baara ye moriya de bɛ bɔ moriya yɛrɛ ye tuma dɔ la Mayiga ni jaabi moriya ye fɛn dɔ n'i ko mori dɔrɔn bi mɔgɔ b'i jateminɛ kɛ jumɛn tulomani trompeur kana bila n'a ɲɔgɔnna b'o fɔ parce que munna b'o fɔ a ma dɔn de ala de ko kuranna kɔnɔ ya ibada la ya ne ala bɛ dɔn e ni ala bɛ o de la ala y'o fɔ ni ko moriya bɛ taa diɲɛ sallallahu alaihi wasallam mun an b'o fɔ a y'a fɔ a ka sahabaw ye a ko ma don dɔ la misala la a ka sahabaw taara yɔrɔ dɔ la ala kɛ u taara bɛn ni banabaatɔ gɛlɛn dɔ ye banabaatɔ ye bananen ye haya de kɛ a furakɛlen ni kuranɛ haya ye ne y'a essayé ka fɛn dɔ bɔ ka taa ni ka kɛ kun ye maintenant tuma min na o nana ni wari ye o nana ko alakira ma sallallahu alaihi wasallam ko alakira ma ko anw kamatɔ k'an to bagangɛnyɔrɔ la walima an to ni lahala an nana sɔrɔ banabaatɔ dɔ bɛ yen a bɛ nin lahala la u ye nin d'a ma yala alakira a bɛ daga yan k'a dɔn alakira ko hali n'a ye dɔ di ne ye alakira parce que munna i y'a furakɛ ni ala ka kuranɛ haya de o ye kelen ye moriya ye fɛn dɔ de tuma dɔ la bɛɛ n'i ka baara don misala la alakira ye misala di a ka sahabaw ma don dɔ la n'i ko moriya fɛn bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ misala yiri b'a kɔnɔ kuranɛ b'a kɔnɔ laturu b'a kɔnɔ kana bila bisimila b'a kɔnɔ dɔnni bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ moriya kɔnɔ fɔlɔ k'a sababu kɛ dɔnniyaw yɛrɛ sɔrɔ cogo ani kalan kɛcogo fɛ mais bi o tɛ yen bilen
mun an b'a fɛ mɔmɔriya bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fo alakira la don dɔ la alakira n'a ka sira bɔ taama sera yiri dɔ ma yiri min na a y'a minɛ a ko aw ne taga saba ma yala aw ɲɛ bɛ nin yiri in na wa ɲɛ b'a la aw k'a to ala ye bana o bana la dugukolo sanfɛ ala y'a yiri da ka taa dugukolo sanfɛ ni alakira ka kuma donc nin ye galo fila ye minnu tɛ se ka sɔsɔ sinon dɔw b'a fɔ ko ka mɔgɔ mago dilan kuranɛ la walima na si waati mɔgɔ bɛ fɛn dɔ b'a dan yala ni ya ina ko yi da ya ko yi da alhamdulillah ni ne ka den bamanan mana ni ye fɛn fɔra ye mun dɔn i bɛ nisɔndiya kosɛbɛ mun na an bɛ nin fɔ i ye mun fɔ dɔw b'a fɔ nasi dagalen tɛ dɔw b'a fɔ ko alakira ma kɛ kosɛbɛ baga ninnu ko baga ma bɛn sɛbɛn ma bɛn o ye faamuyabaliya de ye mun na an b'a fɔ ko faamuyabaliya ni dɔnbaliya ni tɛ mun dɔn walima a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn o de ka ɲi alakira sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya musala a ye fayida caman di an ma kuranɛ kɔnɔ musala la n'i bɛna dumuni kɛ k'a fɔ bisimilahi rahmani rahim alakira o d'a ma kuranɛ kɔnɔ o ye fayida dɔ de ye a ko misala la n'i bɛna da su fɛ i ka fɔ bisimilahi rahmani rahim bisimilahi ko bɛ ka kɛ kurusi kalan i ka sɔrɔ ko kilasi dɔ ko Allahu i ko kalan i ka kuranɛ dɔ bɛ falaki kalan i ka kuranɛ dɔ bɛ nasi kalan i ka kuranɛ bɛɛ kalan ka i tɛgɛ la k'a mɔ i ɲɛda la e b'a kalanlen min kɛ k'a to i tɛgɛ la e bɛ daji min to i tɛgɛ la o ye mun ye o ye nasi de ye o fo k'i an k'a faamuya o ye nasi de ye misala la dɔw b'a fɔ ko nasi bɔli tɛ fɛ k'i ka kuranɛ kalan ti la e ye kuranɛ kalanlen min kɛ ji la ka kɛ ala ka daji to a la o ye nasi de ye maa min ye nasi bɔ bolo la ka kuranɛ sɛbɛn k'a kɛ nasi k'a di mɔgɔ ma k'u yɛrɛ nafa na ani maa min ye ji kalan ji la k'a di mɔgɔ ma k'u yɛrɛ nafa na a bɛɛ ye kelen différence foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ hali i b'a ye an balima worokiya kalanna dɔw bɛ yen n'i taara u ka worokiya kalanyɔrɔ la i t'a sɔrɔ u bɛ kuranɛ de kalan ka na ɲɔgɔn ye kalan ji la k'a bila ka to k'a fɔ di mɔgɔ ma ko dɔw bɛ kuranɛ kɛ u bɛ kuranɛ kɛ ka si ɲɔgɔn ma ala ko kuranɛ kɔnɔ wa mina se mina ni ala kuma kan a ko an masa tala ye kuranɛ jigin ka kɛ fura ye lil mu'minuna wa minazil min alquran an masa tala ye jigin kɛ kuranɛ na ma huwa shifa'u ka kɛ fura ye ni ala kuma kan maintenant sisan kuranɛ bɛ fɛn bɛɛ kɛ n'a fɔra furakɛli dɔrɔn tɛ bana sira sara la kamanagan dɔ bɛ e la sisan e yɛrɛ t'a dɔn i bɛna bɔ a kɔnɔ cogo o ka jugu ni bana ye o e ka denbaya yɛrɛ ka nasɔn e t'a dɔn i bɛna sɔrɔ cogo min na o ka jugu ni bana o ye bana de ye mais nin bɛɛ fura bɛ kuranɛ kɔnɔ i b'i yɛrɛ furakɛ n'a ye i b'i ka fantanya kɛlɛ n'a ye i b'i ka bana jugu kɛlɛ n'a ye c'est à dire tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ba bɛ ka na i ma kuranɛ b'a kɔnɔ tuma dɔ n'i y'a faamu misala la kuma la sura la kuma ko sɛbɛn tɛ kɔnɔ tɛ o ye fɛnba de ye e filɛ nin ye e tɛ se ka kuranɛ kalan mais ala kira ko misala la n'i bɛna da su fɛ i ka kolo wallahu siɲɛ 3 kalan i ka kolo zikiri bɛ falaki siɲɛ 3 kalan i ka kolo zikiri bɛ na siɲɛ 3 kalan o siɲɛ 3 in e tɛ se k'a kalan e nana ne fɛ a karamɔgɔ tiɲɛna ne bɛ ka tɔɔrɔ su fɛ kunnafonijugu bɛ k'an sɛgɛn walima mɔgɔjugu bɛ k'an sɛgɛn ne ko ma ko dilan t'a la a 1000 di yan e ye 1000 di su fɛ ne ye nasi bɔ ka sɛbɛn k'a d'e ma e taara e su fɛ e datɔ k'a mɔ e y'a mɔ fɛn tɔɔrɔ min bɛ e kan o bɔra e kan a ma ban wa walima ne ye papiye sɛbɛn dɔrɔn ka kɛ sɛbɛnden ka kuranɛ ninnu haya ninnu sɛbɛn dɔrɔn kɛ tuma dɔ la i bɛ se ka fɛn dɔ k'a la k'a sɛbɛn ka kɛ sɛbɛnden kelen tan nin don i ka so kɔnɔ i k'a mɔgɔjugu tɛ don ye ala barika la e kisi la o la a ma ban mais est ce que o sera nin bɛ bɛn nin tɛ bɛn n'i ko nin tɛ bɛn ala kira ma fɛn caman kɛ anw bɛ ka ko kɛ bɛ na bisiri n'i ko ala kira ma nin kɛ ala kira ma nin kɛ n'i y'a ta bi c'est à dire que silamɛ bɛ dɔgɔya silamɛ bɛ dɔgɔya parce que munna an bɛ seli misiri mun na misiri fɔlɔ ala kira ka misiri kun bililen tɛ misiri si tɛ yen mɔgɔ i bɛ seli ala ko n'a bililen tɛ karo kun t'a kɔnɔ ala kira kun bɛ seli cɛncɛn gansan de kɛ e ka misiri bɛ cogo di misiri ala kira yɛrɛ kan ka da an ka na diinɛ misiri yɛrɛ masiri fo ka dama tɛmɛ mais bi an ka misiri bɛ cogo di ni masiri tɛ fila ye a dama tɛmɛ donc k'a yira bɛɛ lajɛlen na dɔnni ye fɛn dɔ de ye n'i bɛ kuma dɔnni fɛn o fɛn kan n'i bɛ mun dɔn kuma kan n'i tɛ mun dɔn i ma mɔriya ye fɛn jumɛn kan fɛn dɔ ta ka kɛ ko dɔ ye ko dɔ ka kɛ sala ala ko bɛɛ ka wuli ma jaabi bɛɛ bɛ yen nɔ ala ye ko bɛɛ de ma mɔ mais tuma dɔ la dɔ bɛ yen n'o ko ala ma nin kɛ ala b'a kɛ parce que tuma dɔ la ala ko e ka nin to yen ale y'o to yen ala ko nin kɛ ale y'o kɛ mais ala ko e ka nin to yen e m'o to yen ala ko e ka nin kɛ e m'o kɛ e n'o tɛ se ka kɛ kelen o donc tuma dɔ la fo mɔgɔw ka fɛn dɔ de olu b'an bolo an ka
bi thème principal yɛrɛ n'o ye yiri ani cɛ 30 an y'o de kɛ thème principal ye k'i bonya n'o ye i ka dɔ fɔ an kunfin o kan nka an bɛna daminɛ cɛ 30 la cɛ 30 yɛrɛ ye mun ye dɔɔni sɔrɔ alhamdulillah cɛ 30 ye dɔɔni dɔɔni kabakoma ba de bila dɔɔni tɛ dɛ cɛ 30 tɛ bila dɔɔni yiri tɛ bila dɔɔni maladɔn tɛ bila dɔɔni parce que munna ni si tɛ bila dɔɔni dɔɔni kɔrɔ de don san 100 yiriga san 2 yiriga a bɛ se o ma ni ye cɛ 30 ta cɛ 30 ye dɔɔni dɔɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la n b'a fɔ Mali la e yɛrɛ min filɛ nin ye mɔgɔ si tɛ dugukolo sanfɛ ko cɛ 30 ta Mali cɛ 30 misala la kala 4 tɔmi 5 kala 4 o ye silamɛso ye tɔmi 5 o ye kafiriso ye kala 2 tɔmi 1 tɔmi 2 ye kala 2 o ye silamɛso ye tɔmi 1 ye o ye kafiriso ye misala la silamɛso ye silamɛ ye 15 ye kafiri ye 15 y'aw fara ɲɔgɔn kan bɛ bɛ 30 tɛ n b'a d'i ma n ko mɔgɔ si tɛ dugukolo sanfɛ ni cɛ 30 t'a la i bɛ fɛn o fɛn fɔ kuma ni dalu ye misala la tɛgɛ apprenti filɛ nin ye 1 fila 1 fila 3 4 5 6 7 8 9 10 1 fila 3 4 ni tan duri ni tan duri la fara ɲɔgɔn ye ka fɛ bɛɛ ye dɔnni tɛ kunfɛ kuma ye n'i bɛ kuma fɛn o fɛn la a ɲini k'a dɔn fɔlɔ cɛ 30 jinɛw bɛ yen a silamɛ jinɛw bɛ yen a kafiri jinɛw bɛ yen mɛ tuma dɔw la dɔnni fɛn o fɛn i b'a baara ɲini ni mɔgɔ bɛ yen nɔ n'i bɛ karamɔgɔ tɛgɛ ci karamɔgɔ la kabakokɛla de don lillahi cɛ 30 cɛ 30 dɔnna de bɛ nin so in taama na ye ko diɲɛ yɔrɔ min ka di ka taa jɔ ka so yɛrɛ ta yɔrɔ min ka di ka taa bila cɛ 30 de b'a lillahi jamana ni jamana ka fitinɛ ka fangasi dɔn kelen cɛ 30 de b'a wa ka tasuma wuli dugu la fo ka diɲɛ la ni cɛ 30 o de kama cɛ 30 ye dɔɔni n'i b'a fɔ karamɔgɔ b'a dɔn mɛ ni cɛ 30 ye datugu lahara b'a sɔrɔ i ma datugu wa n'a y'i dayɛlɛ lahara b'a sɔrɔ i ma datugu donc o kama cɛ 30 ye dɔɔni don dɔɔni kabakoma ba de don ala k'an bɛ sɔrɔ ma n'o fɔ ko ye mun ye ko ka hakili dayɛlɛ ka baara kɛ n'a ye anw minnu b'a fɔ nin ma ɲi nin ma ɲi fɛn minnu bɛ yen n'a ma ɲi ala y'o fɔ an ye o misala la ka na boli sɔn depuis ala ka n d'an ma boli sɔn wa n tɛna boli sɔn ni ala sɔnna fo ka dugukolo meleke wa ne ye boli sɔnna hakɛ min tobi ka don silamɛya la n'u bɛ seli bi a dɔw hali bila o bana fila dɔ la n'i ko misala la dɔw bɛ na c'est à dire question caman bɛ yen kuma ninnu filɛ Mayiga walawalaliw b'a la kosɛbɛ dɔw b'a fɔ nin ma ɲi nin ma ɲi nin ma ɲi misala la e Mayiga sisan n'i ye banana sa ala k'an na kisi a ma i bɛ wuli ka taa hali n'i ye waliyu de i bɛ taa appareil de bɛ da i la appareil min bɛ da i la appareil fɛn jugu kafiriw ka fɛn dilanlen tɛ a b'i lajɛ o a t'i lajɛli de kɛ wa a lajɛli mun don lajɛli sugu jumɛn don e silamɛtɔ e sɔnna ma kafiri kun kelen ye fɛn min dilan depuis ala k'a d'a ma ala dɔn a tɛ kira yɛrɛ dɔn a tɛ kira yɛrɛ tɔgɔ fɔ a d'a ma mɛ maa min ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah depuis maa min ko ala ye kelen muhammadu ye ala ka ciden ye a bɛ seli a bɛ sɔn e y'o kafiri a bɛ sɔn parce que mun ye kafiri mun ye i bɛ taa sigi don o don k'a bari kɔrɔ ni kɔnɔdimi y'i minɛ i bɛ taa sigi u bɛ eco ni fɛnw kɛ la arajo bɛ k'i la ecographiw bɛ k'i la a bɛ lajɛ n'appareil min na i b'a dilan cogo dɔn lajɛli tɛ wa e yɛrɛ t'a fɔ ko ka taa consultation kɛ wa anw fana ta ye cogo min na i tɛ sigi ka consultation kɛ k'a yira mɔgɔ la ko nin fɛn min bɛ n'i ka dɔn fɛn dɔ la dɔnni ka na dɔnni fɛn o fɛn i b'a balimakɛ kɔnɔsɔn ɲɛɲini fɔlɔ i k'a dɔn c'est à dire que an kana ala dɔgɔya ka taa ala bila yɔrɔ la c'est à dire yɔrɔ la ni ala ni yɔrɔ min man kan quoi ala ma dɔn de wa ala ma dɔn ko fɛn ma yi yalahi ni ala dɔn e tɛ sɔn ka ala ni kula nɛgɛ da abadali se ko sa ni ala musala la dɔw b'a fɔ ko ni bɔla nɛgɛ dɔ dɔrɔn ko e ye fila fara ala kan ni bɛ se ka fila fara ala kan a b'a fara ala kan ni dalu musala ala tɔgɔ don ala tɔgɔ don e ala de tɔgɔ sɛbɛn bisimilahi rahmani rahim e y'a sɛbɛn dɔrɔn k'a bɛn ala ni e ala tɔgɔ barikama ni n y'a to olu kɔnɔ ka yɛlɛ mais ala tɔgɔ don est ce que a bɛ se ka bila ala
donc sababu doni ko ni sababu labara dore gala jona anga hakili to dira kosobe donc ni fen fla de be kam go sega kosobe ala ka bo ala bla yoro mun ala manga ko anga ala bunya anga ala ka bunya yira ni o don ba alhamdulillah ala ko kana bolison kana joli bon fen no kan ka ko ke makogla o kan tebe mais ala to sebe ka qur'an haya sebe ki yira makogla alhamdulillah o bebe ka seben ki langla ala to jenena ka soro ama sebe ni joli ala to sebe ni papier la ka sebe ni ala to dabay ka do ifar ko la ka ketta ngana basi fu ta la maiga alo yoro kadi ni ala ko ni o kete mo ambe che biso mo kono kuma la sura na sego kono ambe sego kono ka haketo nyine ke ka yira mo la ma do ni gibe kuma doni na doni kuma ka gele ko iba fege ga do men no kono ka yira mo la fendo do akai wala ma amai ala ka me so ma inshallah so ti ala ya che biso ba ambo mun kono la ya ni an wulla sanu wala ne wulla sanu ka che biso ba ka kuma ci papier ka hamina ko do kono ka to la la binya wala ngana teme sewa do ko ka mbulu do la na fo bulu do la to ni kono to alhamdulillah mai ga ni ga kuma ga injara ko sobe bamano ko jini bena teme sara do ibe doni ni famo fendo alu qur'ane tuma do la hal ala to niya mene tuma do la ba mene mo ko de bulu wala kitaki sigaka ina ba shekana mawlo ni ala to mene to mena o madu ko mo shila ya famia donc mala surana me mun kon fiye doron cebi saba ni bena do ala bisa cebi saba bara do bisa ya ne saba mai ga ni cebi saba ke ta be ni ke weche ngota bare black o ti black ga nya sin cebi saba bara ma wal ma ya mo iya mo ra ka ke de ai parce cebi saba e fendere doni do ni ba bara dije ka gera do mala mambi kalala tuma do la kuma la surana do ma ba fo ko way ko ka afurisi doni ndo ni afurisi ga ba bana na fara ko afurisi ma do ba ko muso do muso ko ni chekote doni do ni be do ala musala na ni be qur'an no fe bi ta gere karamo de la hadisi karamo na ne kan kala e be sanjo liga territoire ni manyo ko la wo manyo ko doni wo territoire ko fe de karamo bi kala fi bina qur'an do bon musala la tour fene beti ni bina la tour fene kala e be gerete o tuga kelende la tour do mala aka san na ne kan kala la tour la aba fi bo la tour doni charti ni ndi donc ni yo charti dafa abana abe la tour yirela ibe la tour kala ka donc e bolo donné no e ke bolo do la tour la ko chebi saba fene beti ni mamu be chebi saba do ni be feka mo be feka na kala ibola be wuli ki segara ka sa ne be feka ni doni nyini bolo ka do alla day juma charti juma ama fo bon vraiment alhamdulillah ni be do chebi saba la don sara ni don sara ni to na don sara da yalla la alhamdulillah ni ere be feka ka mo ka donc a baraka nay ko sara de be do ko maintenant o sara yirele ko ilam sisa musalla ni bina kala sara o sara iba damna ni fendo di ebe ni ne ke ebe prebe bola be ni ke prebe bola be ni ke o de kala sara donc cebi sawa te doro ka wuli doro ki karala cebi sawa ni wuli la ki karala ni o de fo nay datu la haraba so de bi ma da la fiu doni mun ka telika ma kele ni doni be je ko na cebi sawa de do o de kama do ma ba do mun ba do lo te kulongala doni wa ima ko be jina tiga fana cebi saba bi ke jien fembe président yi ministre yi député yawo wa ke Kenya jugla kari cebi saba ba ke wa ka jien fembe ji cebi saba ba ke ayo mo ye yano encore ni samara la yano be cebi saba ti duguma ka sanu jolo ko ka asmanu ko ndama cebi saba la ko ka bo dugolo jugo fo ita ke ni doni te kuma nyanga te fiu asante foi ka ati kela te foi kuma nyanga sraw be ne no lo tere kuma nyanga sraw be ere mo la ne kuma nyanga mo nya de ta do be la si ta be zi o ele sire me ne be ka yira mo ka yira bela jere na doni no nga ni mara do nga la mo ala ka me ke bi sa doni na fama pa me ni be do ala bi dia ba furu siri ka gere ado magala o ki kala ni ko fe ala ka tala ka tumo dola nya ke barka sorala parce que nya fi tum na jino bala adama di sadi jino bala o kele flana fene mu islamo bala kafiru bala ni be don te bisabala me e ba don tugodi todo fi ka gere ado magala ala ka me so ma inshallah sawati ga alai o jaman ko jugo émission doni ka alsa ba kono ke bisaba no e anga émission thème principal kele ambo kono alsa ma bo foro e ko wo te bisaba abiseka mogo nya wana pera mogo sa nga abulu question mun ona bo kan shakti mi kan wada bisaba do la ko wala do na alhamdulillah do be seka fo do ti seka fo parce que mona mala surana me mogo la famille di
ka conséquence yira mɔgɔw la mais ga be cɛ bi saba baara cogo o cogo kana cɛ bi saba baara ka sɔrɔ i ma gɛrɛ dɔn b'a la o k'i kala la kana baara fiyewu ka sɔrɔ i ma furu siri kelen cɛ bi saba n'a baara la ka d'i ma diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ k'i ka taa baara kɛ kana sɔn k'a don i ja kan n'i y'a don i ja kan lahara b'a sɔrɔ en tant que i ma taa o kelen dayɛlɛ i bɛ sa o maɲumako kelen na i kunna jalen i ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɛ o kɔfɛ lafiya la non kana se o la ni ja bɛ dingɛ la i ja bɛ dingɛ ka kɛ cɛ bi saba bagan walima sɛbɛn walima dabali fɛn dɔ don o kan lahara b'a sɔrɔ o bɛ yen e bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ sa n'i ma ja a ye bɔ man di dɛ ala ni ɲɔgɔnw de ko don ni yala ni ɲɔgɔn dɔw bɛ cɛ bi saba i bɛ se ka mun fɔ walasa an kunfin bɛ se ka ɲɔgɔnna caman bɛ cɛ bi saba la wa cɛ bi saba citɔla gansan yɛrɛ kana ci i ja kan o fɛnɛ dɔ ye kana sɔn k'a ci i ja kan n'i tora k'a ci i ja kan misala la n'i bɛ ka tɔɔrɔ de ta ka maa sɛgɛrɛ n b'a fɛ yen a bɛ fɔla yɛrɛ la donc fɛn tɛ fɛn mun ka nɔgɔ quoi wa fɛn fɛnɛ tɛ fɛn mun ka gɛlɛn ɲɛdɔnba la dɔrɔn mais cɛ bi saba bɛ baara caman kɛ adamaden na a bɛ dilanni kɛ fo i yɛrɛ b'a fɔ ko tiɲɛ na k'a ye dilanni kɛ misala la n ye silamɛso minnu fɔ n'i mago bɛ dilanni na i bɛ se ka silamɛso kɛ ka dilanni kɛ cɛ bi saba ne b'a fɛ yen n ko taa misala la i bɛ fɛ ka hali i bɛ fɛ ka bɔ i nɔ na sini sɔgɔma ne b'a fɛ cɛ bi saba la n ko taa hali n'a sɔrɔ i ka papiye bɔra k'a ban k'a siɲɛ k'a fɔ e bilala ka bɔ baara la cɛ bi saba la n b'a fɔ taa sini i bɛ sigi nɔ na foyi t'a bali cɛ bi saba de b'a kɛ i tɛ bɔ i nɔ na hali fiɲɛ t'i fɛ cɛ bi saba de bɛ se k'a kɛ sini tɛ dɛ k'a kɛ bi k'a fɔ i karisa a bɛ kɛ bi o de don wa mɔgɔ kɔni tɛ fɛ ka karisa ye nin pilasi la ko f'a ka bɔ yen a bɛ to yen cɛ bi saba de b'a kɛ walahi un ko de don ni cɛ bi saba ta m'a f'i ye hali a tɛ bɔ a nɔ na cɛ bi saba de bɛ se k'a kɛ wa baganw yɛrɛ bɛ n'an labɛn ka di cɛ la hali ni mɔgɔ ŋana juguya ta k'a bɛna don i ka don dɔ so donda fɛ n'a ɲɛ dar'e kan a bɛ bɔ ka bin fɔlɔ a ye fura ti n'a ye jago cɛ bi saba la a bɛ bɔ ka bin a bɛ yafa ɲini fɛ sinɔn a tɛ se ka taa o de kama bamananw ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la dɛ dɔnni ninnu kana kɛ dɔrɔn ziirinda ye walima n nisɔndiyara dɔrɔn walima n bɛ se na walima n donna karamɔgɔ kan bɛɛ kɛlen bɛ karamɔgɔ kan donna ye dɔrɔn mun mana karamɔgɔ tan ni mugan ni dɔɔni yala dɔrɔn o y'o kɛlen karamɔgɔ ye karamɔgɔ t'o fɛn dɛ dɔnni cɛ bi saba bɛ nafa caman ɲɛ musala la an b'a musala surun dɔ di musala la cɛ bi saba n'i y'a kafiriso yɛlɛma ka kɛ adama ye i ye kalan naani kɛ ka tɔmi 5 min bɛ yen i b'o kɛ adama ye i bɛ a bɛɛ ci ka taga ten a bɛ garisɛgɛ lase mɔgɔ ma n'i y'a ci o cogo la e ka jɛ i ka sanumugu ni warijamugu ɲini i ka sanu la dɔn ɲini k'a dɔɔni k'a papiye na i bɛ se k'a ci siɲɛ 7 na donc i bɛ adama ci a kafiriso ninnu bɛɛ la ka taa donc ni adama sigi a kafiriso ninnu bɛɛ la ka taa i ka sanumugu ɲini ka warijamugu ni sanamugu ɲini k'a k'a papiye la n'i y'a kuru k'a bila i kun a bɛ garisɛgɛ se mɔgɔ ma a bɛ sɔrɔ dayɛlɛ adamaden o y'a nafa telima dɔ ye est ce que mɔgɔ min ma furu se yala n'o i bɛ se k'o de kɛ ko basi foyi t'a la o de ye a ko nɛgɛmanw ye o ye ko wala musala la dɔ ko nin kɛ n'i ye nin kɛ nin bɛ nin kɛ o n'a ɲɔgɔnna mais kana k'i ka baara de mais ni cɛ bi saba fana datugu yiri dɔw bɛ yen an bɛ hinɛ mɔgɔ ma k'o di mɔgɔw la fana yiri 2 bɛ yen cɛ bi saba ye datugu cogo cogo yiri 2 b'i dayɛlɛ an bɛna tila se yiriw ma a fɔ ɲana ka ɲina ala k'an bɛ sababa ma o ye si ladɔn ani barakala ye ayi cɛ bi saba kɔni n'a ye datugu nin kɛ k'i yɛrɛ dayɛlɛ balimakɛ i b'o ko walima i b'o n'i ye cɛ bi saba n'i y'a baara kɛ sisan misala la baara gɛlɛn dɔ bɛ yen hali jamana yɛrɛ kun ko baara i y'a kɛ sisan i yɛrɛ b'a dɔn i b'a kɛ i tilala pewu tiɲɛ yɛrɛ la ni siri tɛ maa to n'i tilala e ka si ladɔn kari i ka barakala ɲini dɔrɔn i k'a to daga la k'a ko dɔrɔn o y'a ɲama lakari mais ne t'a dɔn an boli se c'est bon oui c'est oui ok an ta émission dɔnni kɛnɛ halisa pan technique fitinin kun y'an sɔrɔ an bɛ ka avancer ŋgali b'an bolo ka mɔgɔ cɛ bi saba ani laturu différence jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulilayi rabbil alamin différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais différence baw tɛ mais différence baw fɛnɛ don parce que kuma fɛn o fɛn n'i b'a fɔ a fɔ i k'a walawala laturu ka nɔgɔn ni cɛ bi saba ye laturu ka nɔgɔn ni cɛ bi saba ye laturu maa kɛlɛ ma teli wa komi a maa kɛlɛ ka teli n'a bɛɛ ni laturu fɛnɛ dɔn i b'a fɔ k'o de ka teli ni cɛ bi saba ye laturu ye fɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ale fɛnɛ ye fɛn mun jigira ala ka kira dɔ kanu anabi Idirisa alayhi salam laturu bɛ jigin ale kan ala y'a jigin ale kan ka kɛ fɛn ye tuma dɔ la i b'a sɔrɔ yɔrɔ don tɛmɛna kafiriw tun bɛ ko maɲaga i yɛrɛ da magara mun na i n'a fɔ ka bere bila ka kɛ sa ye o n'a ɲɔgɔnnaw ka jurukisɛ bila dɔrɔn a ka yɛlɛma kɛ sa o n'a ɲɔgɔnnaw walima kɔlɔsi kɛ sa ye walima ka boli bila a bɛ kuma o n'a ɲɔgɔnnaw bon ala fana ye kira o kira cɛ ala ye mujiza dɔ de di a kira bɛɛ lajɛlen ma mujiza b'a bɛɛ lajɛlen na ka daminɛ nuhu la kira fɔlɔ fo ka na bila kira laban na ala ye mujiza dɔ di a bɛɛ lajɛlen ma
annabi Idrisa alayhi salam ale de ta kɛra laturu ye ala ye laturu ci k'a di a ma a ka se k'a yɛrɛ ɲɛnabɔ ni a ye diɲɛ kɔnɔ tuma min na n'a mako bɛ fɛn mun na a k'a yɛrɛ dɛmɛ n'o ye ka se ka kisi ka bɔ kafiru tɔɔrɔ ma donc laturu jigira ale mun kan donc Jibrila de nana annabi Idrisa kala laturu la a bɛ na waati ni waati a b'a kala musala komi ala tun bɛ wahayu jigi ala kira kan cogo min na a bɛ Jibrila ci ka na a bɛ na kuma ala ko kuma na nin ci lase ma a bɛ na ci lase ala kira ma ala kira bɛ tila k'a fɔ n y'a laminɛ ala kira fana b'a ka ci kɔma segi fɔ Jibrila a bɛ taa fɔ ala ye cogo min na a bɛ ten de donc laturu dile annabi Idrisa ma Jibrila bɛ n'a kalan ka daminɛ niso la fo ka na bila kolabaso den na laturu jigira annabi Idrisa kan waati min na a sɔrɔ laturu so 32 de misala la cɛ 30 ye ale ye 30 ye mais laturu ye 32 ye donc so 32 ani so 2 so 30 yɔrɔ kɔni différence dɔ bɛ yen kelen a baara cogo tɛ kelen yɔrɔ dɔ la o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la o tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misala la laturu tɔm b'a la cɛ 30 tɔm b'a fɛnɛ na mais tɔm ye jumɛn kala ninnu ye tɔm de ye o tɔm cogoyaw de tɛ kelen ye a silamɛso ye donc yɔrɔ dɔ la laturu ni cɛ 30 bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mais o sugu lahalaw tɛ kelen ye donc ni dɔnni fila différence ba bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ depuis ala k'a da a tɛ laturu yɛrɛ dɔn fiyewu mais a bɛ balo fo k'a sa cɛ 30 la a b'a ka baara kabako bɛɛ bɛ kɛ cɛ 30 la wa ni magara la i b'a dɔn ko tasuma don mɔgɔ dɔ fana bɛ yen a b'a ka ɲɛnamaya kɛ laturu la a t'a dɔn cɛ 30 yɛrɛ fɛn min ye fiyewu a b'a ka ɲɛnamaya kɛ laturu la fo ka taa balo fo k'a sa a t'a dɔn cɛ 30 ye fɛn mais ni magara la i b'a dɔn ko tasuma don o de kama ko dɔnni fɛn o fɛn n'i b'a baara ɲini fɔlɔ i k'a dɔn mais ala fana ni dɔnni 2 3 4 fo k'a bɛɛ kalifa maa dɔw fana na fana ye ala ka hinɛ dɔ de donc laturu cɛ 30 différence mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ cɛ 30 jinɛw bɛ yen a kafiri jinɛw bɛ yen a silamɛw bɛ yen laturu fana bɛ o cogoya kelen de la a kafiriw bɛ yen a silamɛw bɛ yen i n'a fɔ jinɛw bɛ yen mɔgɔw bɛ yen donc ala k'an bɛ sɔrɔ donc laturu ni cɛ 30 cɛ différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais fɛn kelenw tɛ mais u ka surun ɲɔgɔn na fana wa bɛɛ fana bɛ se ka baara kelen kɛ laturu dɔnna n'a k'i ma taa sini sɔgɔma n bɛ nin kɛ laturu la walayi fo n'a sɔrɔ a t'a dɔn a b'a kɛ donc cɛ 30 baarakɛla fana n'a ko taa sini sɔgɔma n bɛ nin kɛ cɛ 30 la a b'a kɛ fo n'a sɔrɔ a t'a dɔn ne m'a fɔ mun y'a ziiri n'a fɛnw da u yɛrɛ la ka u yɛrɛ kɛ a fɛnkɛ kɛla ye m'o fɔ dɛ ayi kana sigi a la fiyewu ni mɔgɔ ma y'a kɛ i b'a ala jɔyɔrɔ y'a la ala k'a ɲɛ ka d'a ma inshallah n'a sɔrɔ ɲininkali min faamuyana inshallah a ɲininkali faamuyala nka aw mori ninnu peut-être ni mɔgɔ wulila fɛn ko gɛlɛnw ma sisan yala aw bɛ pressé ka taa cɛ 30 fɛ walima aw bɛ taa laturu fan fɛ a fila la jumɛn de baarakɛ n'aw ka teli walima ni ko bilen nana sisan o san ka dugu jɛ yala a b'a wasa don jumɛn la walima kama ko dɔw bɛ wasa don jumɛn alhamdulilayi ala k'an bɛ sɔgɔma ma Mayiga ne bɛ ala fo k'ala barika da kuma lasurunya na ne yɛrɛ kɔni n'i nana ne ma dɔnni ni sira o sira ni hakili jigira mun na n bɛ kunbɛn parce que bɛɛ n'i ka sɔn fɛn dɔ ala tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ ala fo k'ala barika da dɔnni in bonda si tɛ ala ma de sɔrɔ i ye kuranna ta yɔrɔ ni yiri ta i b'a fɔ ko mana ye kuranna na bana yɛrɛ tɛ dɔn dɔ baara kɛ walima ko wali walima a bɛ da a caman fɔra n ma dɔw yɛrɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la dɔw yɛrɛ ko ne tɛ adamaden yɛrɛ ne ye jinɛ dɔw ko ne ko fɔlɔ bɛɛ y'i ta fɔ kuranɛ na wa yiri fana bɛ ten n'i ye yiri ta yiri yɛrɛ kɔnɔna a fɔra ko professeur fɛn bɛɛ fɔra ma ko adamaden da in tɛ n'ala ye mun di a ma ala de y'a d'i ma donc ne kɔni i nana ne ma ni ko gɛlɛn cogo o cogo n b'a lajɛ dɔrɔn n bɛ se k'i ka ko kunbɛn ni mun ye dɔrɔn sinon a fila la i ye question mun posé i bɛ mun dɔn o de ka teli i bolo dɔnni kuma na i bɛ mun dɔn o de ka teli i bolo bon tuma dɔ ne ko n ko cɛ 30 de ka teli a la i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ o man teli ale bolo parce que ale t'o dɔn ale bɛ laturu de dɔn mais dɔ fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ laturu cɛ 30 de ka taa ale bolo ale tɛ laturu dɔn bon dɔ fana bɛ yen ale bɛ yiri de dɔn bon ne yɛrɛ kɔni naturellement k'a fɔ komi nin kelen de bɛ ne ayi n'a ye ne janba a b'i ka ko gɛlɛn kunbɛn ni kuranɛ ye ɲɛ tuguni ɲɛ yɛlɛ tɛ n'a ye janba kunbɛn ni yiri ɲɛ tuguni ɲɛ yɛlɛ tɛ n'a ye janba kunbɛn ni laturu ɲɛ tuguni ɲɛ yɛlɛ tɛ n'a ye janba kunbɛn ni cɛ 30 ɲɛ tuguni ɲɛ yɛlɛ tɛ bilahi nin dɔnni in kelen o kelen n b'a fɛ yen sini sɔgɔma mɔgɔw ko ko n bɛ kɛ n bɛ n kale ala la ka n kale kira la n ko nin ko in a tɛ kɛ waati kɛ dɔnni in sira o sira i ko cɛ 30 i ko n'a ye hali tɛ maga kirisi de b'a ɲɛnabɔ ayi o kɔni o ta kana t'o la yan donc dɔnni tɛ da sago fɔ ye dɔnni tɛ k'a fɔ ko wayi ko n ka bon n ka jɛn bɛ nin bɛ n bolo non non dɔnni tɛ o ye o de kama mɔgɔw ye dɔnni kɛ fɛn dɔ ye yogoroya ye bi ka taa ala ni kira ni kuranɛw kale nkalon kan ka fɛn bɛɛ sɔrɔ mɔgɔw la nkalon kan o mɔgɔ kelen bɛ tila ka na ye lahala la a ka bon hakili ma o de kama mɔgɔw b'a ko daw tɛ kuma o de kama an ka kuma man ca an kɔni ka ala deli dɔrɔn
ala ka sɔn an ka se ka mɔgɔ mako dilan o de y'an ka ala deli ni maa 1000 donna kan ala ka sɔn maa 1000 walima maa 900 k'a fɔ alhamdulilayi o de y'an ka ala deli wa ala fana sɔnna ala y'o barika don an na parce que an bɛ ala deli kɛ maa ye tile kɔnɔ depuis sɔgɔma fo su jama bɛ arama mais alhamdulilayi mɔgɔ min b'a fɔ n ma ko ma ɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fɔ a ma ca fiyewu donc o ye ala tanu de ye o ye ala tanu yɛrɛ yɛrɛ de donc o kama n b'a f'i ye dɔnni nin bɛɛ ka teli ma i kan dɔnni si tɛ mun ka suma a dɔnbali tɛ mun dɔn dɔrɔn a bɛ ko misala la alimɛti kisɛ est ce que n'i y'a gansan ta k'a minɛ i bolo a bɛ mɛnɛ wa a ba in minɛnen bɛ a kisɛ minɛnen bɛ est ce que a bɛ mɛnɛ mais n'i y'a caro dun alhamdulilayi donc dɔnni misala ye nin de dɔnni kɔni i b'a kɛ dɔrɔn alhamdulilayi i b'a ye quoi donc ala k'an bɛ sɔrɔ tigɛ ala alhamdulilayi wa dalamin émission dɔnni kɛnɛ a kɛnɛ media sanfɛ an bɛ yen de bi an sera mɔgɔ ma karamɔgɔ amadu dawu a bɛ laturu dɔn a bɛ yiri dɔn a bɛ cɛ 30 dɔn a bɛ kɔrɔnɛ dɔn an b'ale fɛ yen bi émission dɔnni kɛnɛ an bɛ fo kabalabugu Sebenikɔ foyer Sebenikɔ kɔfɛ an bɛna tila ka adresse di mɔgɔ ma mɔgɔ ni mɔgɔ b'a la a n'a ka téléphone numéro karamɔgɔ ɲininkali min bɛ yan yala moriw ka ca Bamakɔ kɔnɔ an bɛ moriw ye su ni tile u bɛ radios la u bɛ téléw la u bɛ fan bɛɛ fɛ yala est ce que mori bɛɛ bɛ ninnu dɔn cɛ 30 laturu u bɛɛ ye mɔgɔ dilan parce que mɔgɔw bɛ tilen ka dɔw kan ka bɔ mɔgɔ tɛ jaabi o ye tiɲɛ an bɛ ala fo k'ala tanu k'ala barika da ma i kan nin diyara n kosɛbɛ i b'a dɔn i ye kumaba de babuba de dayɛlɛ nin ye babu in ka bon kosɛbɛ parce que mun na c'est à dire que ne bɛ n balimaw ni kanuba n'an sinjiw ladi kɛrɛnkɛrɛnnenya an yɛrɛ balima baarakɛlaw moriw misalala mori b'o la donso b'o la soma b'o la c'est adamaden baara o baara i b'a kɛ a kɛ ɲuman kan n'i bɛ mun dɔn ba o baara i ka da yen i tɛ malo fiyewu i ye kuma mun fɔ ka yira ko mali kɔnɔ mali ko kan bi ma ye an balima jeli ninnu o bɛ to ka zana dɔ la ko n'i ye bamakɔ mori bɛɛ cɛ ka kɛ baji la ko n t'a dɔn ko bato kɔnɔ ko baji bɛ dɛsɛ a tɛ se ka pousse baji bɛ dɛsɛ o kɔrɔ ka sababu kɛ a caya ye mais ka sɔrɔ adamaden mana kɛ cogo o cogo ne bɛ bamanankan dɔ fɔ depuis diɲɛ lawale fo bi mayiga n'an i bɔra i t'a sɛbɛn ka bila i ye fɛn o fɛn nkalon ye a bɔra tiɲɛ dɔ de la a tiɲɛ bɛ yen i ye fɛn o fɛn nkalon ye i ɲɛ na i kale ala la k'i kale kɛra la ko nin tiɲɛ bɛ yen a bɛ se ka kɛ e de m'a ye fɔlɔ e de m'a ye fɔlɔ e ye nkalon min ye dɛ a tigi y'a bɔ tiɲɛ de la o a ma ɲɛ a bolo walima a taara tiɲɛtigi dɔ de copier ale tɛ se ka kɛ o ye mais ale bɛ nkalon in masiri mɔgɔ ɲɛ dɔnni ye bili hakɛ de ye k'a kɛ k'a ye o de ye dɔnni k'a kɛ a ka kɛ o de ye dɔnni ye ta kana t'o la mayiga i n'a fɔ alimɛti n'a foroko bɛ cogo min na k'a fɔ ko dɔnni tɛ kɔrɔbɔ nkalon de don dɔnni ye tiɲɛ de ye ka dɔnni kɛ ka yira maa la k'a fɔ nin ye tiɲɛ o de don wulibali de don bilahi ni kuranɛ cɛ dɔw bɛ bɔ ne fɛ waati dɔ hali a dɔw tɛ so sɔrɔ u bɛ n wele u b'a fɔ karamɔgɔ bilahi tun tigɛra dɔn na mais an y'a ye a dɔw t'u si so sɔrɔ ala de tulo bɛ kumakan u bɛ fɛn fɔ a ka bɔ hakili ma a dɔw yɛrɛ ne bɛ sigi a yɛlɛ fa dɔw yɛrɛ bɛ na ka ne sigi ko karamɔgɔ ko dɔnni yɛrɛ tɛ tiɲɛ ne bɛ sin ka dɔw lajɛ dɔw hinɛ de b'i minɛ quoi mais u sɛgɛnna de i b'a dɔn ne ma jigin o la koyi karamɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ na sigi ne fɛ ala de ye n seere n bɛ sɔn de la u b'a fɔ ko dɔnni yɛrɛ tɛ tiɲɛ karamɔgɔ dɔw k'i sigi ko dɔnni yɛrɛ ye tiɲɛ bon olu fana sigilen bɛ u bɛ ka balo mɔgɔw la e yɛrɛ bɛ ka fɛn min baara fɔlɔ ye mun ye moriya yɛrɛ ye danganiya fɔlɔ fo danganiya de ka sɔrɔ a la danganiya ye jumɛn ye misala la nin fɛn mun filɛ ne ye nin sɔrɔ yɔrɔ min na a tɛ yɛlɛma fiyewu n'i ye nin kɛ nin de kɛ mais e ma fɛn ta yɔrɔ tɛ a la sɔrɔsi t'a la e t'a dɔn e yɛrɛ bɔra yɔrɔ min e t'a dɔn i bɛna taa fan min fɛ e kɔni ta bɛ kɛ dɔrɔn ni mun nana a tɛgɛ ci i da kɔnɔ dɔrɔn a banna i bɛ tɛmɛ n'o ye bamananw b'a fɔ ko tigɛ toli kelen o de bɛ kɛ sababu ka tigɛ bɔrɔ bɛɛ tiɲɛ moriya ye tiɲɛ o wolobali a tɛ yɛlɛma nkalontigiw de cayara nka ala kana ye o nkalon n b'o kuma de f'i ye i ka o jaabiw jara n ye kojugu an ye mission a bɛ ka sɛnsɛn ka taa banyaw la an m'an teliya an bɛ don yiri kɔnɔna la karamɔgɔ yiri est ce que nafa bɛ yiri la an ka société kɔnɔ mun tɛ lɔgɔ ko ni fɛn ninnu ala ka bɛɛ sɔrɔ ma i bɛ ka n ka bana de lawuli parce que mun na ni jiri yɛrɛ tɛ yen ne b'a fɔ diɲɛ yɛrɛ tɛ yen an ma kɛ tobili an b'a tigɛ dogo don dɛ alhamdulilayi sabon bɔra yen ne b'a fɔ ko tobili bɛ kɛ na yan ni tobili ma kɛ i bɛ bɔ la hali ka da o ma yarɔ kɔni kuma banna saribɔn ma bɔ na tobili bɛ kɛ na n'o ma kɛ balo tɛ yen fila adamaden banana cogo cogo fɛn min b'i faraka n bɔra ka misala d'i ma yiri la ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye yiri minɛ k'a yira a ka sahabaw la a ko bana si tɛ ala ye mun da n'a ma mako ɲɛ yiri furakɛli yiri da o bana tɛ yen
k'a bɛ se ka kɛ e de t'a dɔn o dun fana ye tan de ala kira tɛ kuma ani ni dun ma fɛ ala y'o fɔ a ye kuranɛ kɔnɔ ko nɔgɔ banna a bɛ kuma ni wahayu de i n'o ila mɔgɔw bɛ bana dɔw furakɛ ni yiri ka dɛsɛ a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ fo ta to a laban to fɔ la yala a dɔnbaliya don wa halisa walima bana sisan diɲɛlama bana ninnu fura tɛ yiri la mayiga bana si tɛ dugukolo sanfɛ ko a mun tɛ furakɛ yiri la ten jabɛti ni tansiɔn ninnu jabɛti fura bɛ n bolo n'i y'a di ma n bɛ miniti 30 di ma bɛ ɛri kelen n'a ma jigin bilayi n bɛ n kali kuranɛ na n bɛ ka wari di ma ka tila ka fura di ma i ka taa n'a ye fo sukaro dɔrɔn bɛ di ayi n bɛ fɛ ka mun fɛ dɔrɔn an ka bana ɲini k'a dɔn fɔlɔ a jɔ wala a jɔ fɛnw sanfɛ an ka fɛn ɲini fɔlɔ an k'a dɔn n'an ye fɛn dɔn an bɛ lafiya quoi bana si tɛ yen mun fura tɛ yiri la yɔrɔ ko jabɛti tɛ furakɛ an bɛ jabɛti furakɛ k'a ko ka bɔ joli la n'i ma sukaro dun i bɛ sa sukaro bana tension tɛ furakɛ n bɛ tension furakɛ k'a ban misali la ne yɛrɛ mɔmuso bɛ yan nɔ a bɛ kɛnɛma n'a ye ja tila i ka taa la yiri kɔrɔ tension y'a bɛ 22 fo k'a da jɛngɛ o y'a cɛ sugu la ka nana ye garagara ka nana ye ne ye fura d'a ma miniti 15 a tɛ mɛnɛ ba miniti 30 an taara lajɛ dɔgɔtɔrɔso la a y'a sɔrɔ tension jiginra fo 15 dɔtɛri yɛrɛ ko bilayi o y'u kale ko nin fura tɛ dɔtɔri fura la ko ni farafin fura tɛ k'a tun bɛ sa ne yɛrɛ mɔmuso ne yɛrɛ woloba fɛnɛ ba bamanan ɲuman na n'i sigi nkalon kan ni a ko nana n b'a fɔ i bɛ lebu ma hakɛ mun dabala banna na o tɛ ban dɔtɛriw bɛ n'an sɔrɔ fo so kɔnɔ ka na an ka furaw ta yan et puis kelen fana k'a yira la ne yɛrɛ ye dɔtɛri de ye parce que carte professionnelle bɛ n bolo jamana fan si tɛ ne tɛ se ka furakɛli kɛ yɔrɔ min na a tɛ yen INRSP mun bɛ jamana bɛɛ furakɛ fɛn bɛɛ kunna papiyew bɛ ne bolo ka bolonɔ b'a la k'a yira k'a fɔ fɛn dɔ de don baara o baara n'i b'a kɛ a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn kati 2 de bɛ ne kelen sigilen a bɛɛ ye jamana ka yamaruya ye association t'a b'a la professionnel b'a la dɔtɛriya n'i nana n'a hukumu ye ni babu o babu ka di na an ka sigi n'an kumana i bɛ sɔn si an y'a ɲini k'a dɔn de da tɛ o donc kuma lasurunya bana si tɛ yen dugukolo sanfɛ mun tɛ furakɛ a tɛ yen yiri la a tɛ yen ne m'a bana ye n'i nana kunkolodimi ka daminɛ kunsigi fo sensɔni ala y'a bɛɛ da yiri la wa yiri bɛ nafa mun ɲɛ buna adamaden n y'o de fɔ n ko ni yiri tɛ yen balo tɛ yen adamaden nana yiri dalen sɔrɔ dugukolo yiri sɔrɔ yan adamaden nana yiri dalen yiri sɔrɔ dugukolo sanfɛ wa yiri dɔw bɛ yen yiri yɛrɛ bɛɛ tɛ dɛ yiri kelen bɛ yen nɔ a bɛ diɲɛ bana bɛɛ furakɛ mais a dɔnbaliya de bɛ k'an sɛgɛn a dɔnbaliya de bɛ k'an sɛgɛn mais o de kama n ko i bɛ k'an ka bana la o yiri jumɛn sani an ka tɛmɛ o kan n bɛ yiri 3 dɔrɔn d'i ma diɲɛ bana o bana a kelen o kelen a bɛ se ka diɲɛ bana bɛɛ furakɛ mais yɛlɛma cogo de b'a la gunjɛ bɛ diɲɛ bana bɛɛ furakɛ parce que diɲɛ bana a dabali banaw a kɔnɔdimi o a kunkolodimi o a garizɛko gɛlɛya o c'est à dire i bɛ bana o bana dɔn ka den cɛman di mɔgɔ ma ka musoman di mɔgɔ ma bana si tɛ dugukolo sanfɛ gunjɛ tɛ mun furakɛ n'i bɔra gunjɛ la tɔngɛ i bɛ na tɔngɛ la n'o ye sɛnɛ ale fana bɛ diɲɛ bana bɛɛ furakɛ ne ma bana ye dugukolo sanfɛ a tɛ se ka mun furakɛ a yɛlɛma cogo musala la adamaden kelen bɛ se ka doni mun ta n'a kɛra maa 2 a bɛ fɛgɛya ou bien a tɛ fɛgɛya mais na musala la mɔgɔ kelen tɛ se ka doni mun ta ni mɔgɔ kelen farala i kan a bɛ ta ou bien a tɛ ta wa tuma dɔw la yiri bɛ taama ni ɲɔgɔn ye a bɛ komi téléphone numéro bɛ ɲɔgɔn dafa cogo min n'i ye 7 don a bɛ fɔ ko jumɛn ni 7 6 don o ye 76 ye mais na jumɛn wɛrɛ bɛ tugu a la o bɛ fɔ i ye o n'i m'o don a tɛ taa o donc tuma dɔw la banaw bɛ ɲɔgɔn dafa yiriw fana bɛ ɲɔgɔn dafa tan nɔ de i y'a faamuya musala la tɔnkɛ ni gunjɛ mun fɔra nin i bɛ se k'a fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la a bɛ bana bɛɛ furakɛ yɔrɔ dɔ la i bɛ se k'a ta k'a fara dɔ kan a bɛ bana dɔ furakɛ musala ka bana sidɔnbali b'i la ni tɔnkɛ lili kuru 3 bɔ ka gunjɛ lili kuru 3 bɔ i bɛ tɔnkɛ bulu kuru 1 bɛɛ fara i bɛ nin da sanfɛ dɔrɔn e k'a tobi k'a ko tile 7 k'a min kɔnɔ bana sidɔnbali la tile 7 tɛ dafa f'i ka ala barika da mais kabako don mais ni yiri in kelen o kelen nin bɛ se ka jamana in bɛɛ balo fo ka taa se don min ka di ala ye donc yɛrɛ kelen n'a dɔnna mali kɔnɔ ka entretien kɛ a bɛ mali bɛɛ balo fo ka taa se an ka saya ma donc a dɔnni tɛ donc o de kama dɔnni kuma tɛ dasago fɔ ye mais n'i ni kuma ninnu fɔ a bɛ bonya mɔgɔ hakili ma an ta tɛ kunkolo c'est à dire hakilila jagabɔ bɛ ka kuma hakili jagabɔ bɛ ka sigi a miiri o fɛn tɛ dɛ dɔnni kuma de don n'i ma da la i bɛ na an b'a périveau bɔ k'a yira i la i bɛ sɔn ayiwa donc ala k'an bɛ sababa ma yiri bɛ nafa min ɲɛ société ye a tɛ se ka fɔ ka ban n'i y'a mɛn diɲɛ yɛrɛ yiri don n'i y'a mɛn adamaden yɛrɛ yiri don ala k'an bɛ sababa ma inshallah karamɔgɔ daw o diyara n ye kojugu yala émission a bɛ ka sɛnɛ ka taa kuncɛ o la karamɔgɔ daw ni mali mɔliw
denmisɛn fila ma wala ka yala aw cogo ye a bɛ ɲɔgɔn kalama alhamdulillah vraiment ne bɛ ala fo k'ala barikada n bɛ ala tanu fana sabula ala ye koba kɛ n ye denmisɛnnin ma taa yɔrɔ si fɔlɔ nka diɲɛ fan si tɛ yen bɛ da o tɔgɔ tɛ yɔrɔ min na i bɛ se k'a fɔ de n tɛ fɛ ka karisa tɔgɔ mɛn nka n tɔgɔ ɲuman kɔni ala y'o kɛ n ye mali kɔrɔ mali yɛrɛ tɛ dɛ diɲɛ fan si tɛ yen bi jamana tɛ yen ne bɛ mun dɔn ni n ka kiliyan tɛ yɔrɔ min na bi a tɛ yen jamana dɔ bɛ se ka 100 yirika kɔntɛ yen nɔ o ye ala tanuba de ye puis moriya fana kɔnɔna na bamanan ɲɔgɔn an bɛ ɲɔgɔn dɔn ayi an bɛ ɲɔgɔn dɔn a kolon jala an bɛ ɲɔgɔn dɔn a tiɲɛ n'a nkalon mayiga n'i ko n ko ka ban an b'a f'i ye nin de koyi a dɔw bɛ n'an sɔrɔ so kɔnɔ an b'u dɔn a bɛ n'an sɔrɔ foyi an b'u dɔn donc kuma lasurunya na an bɛ ɲɔgɔn dɔn ne ni mali moriw cɛ k'a fɔ ko mun fɛn bɛ wɛrɛ bɛ yen alhamdulillah parce que dusukun ala ye dusukun mun di yan min kale ala la k'an kale kuranna na hasiriya tɛ nin dusukun in kɔnɔ ala y'o kɛ n ye n tɛ maa ɲangoya n tɛ maa hasiriya wa n tɛ mago tɛ mɔgɔ ka foyi la mun kɔni ka gɛlɛn ma mun tɛ bɛn ma i kana o kɛ n na o dɔrɔn de ka dɔn na adamaden bamananw nin dɔrɔn de don mais adamadenya ɲɛnamaya kɔni kɔnɔ a mana kɛ cogo o cogo dɔ bɛ yɛlɛ i sen kan i yɛrɛ bɛ yɛlɛ dɔ sen kan sinon an ka alhamdulillah an bɛ ala fo k'ala barikada mali kɔni kɔnɔ mais moriya kɔni kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la a nkalon cayara n'a tiɲɛ dɛ wari ɲinina de cayara tɔgɔ ɲinina de cayara ne yɛrɛ ka lakodɔn o de cayara o de nana ni nin bɛɛ ye adamaden dun baara ɲuman kelen n'i y'a kɛ ni ala ko a b'i lakodɔn a la diɲɛ maa bɛɛ b'i lakodɔn mais e bɛ dɛsɛ o mun na dɔrɔn perse kojugu bɛ na dɔ ta i bɛ se mun yɛrɛ la i bɛ n'o bila i tɛ se minnu na i bɛ taa gulo olu la o de k'i ka tɔgɔ duman sɔrɔ mais i bɛ tɔgɔ tiɲɛ de sɔrɔ ka taa fɛ o de kama moriya tuma dɔ la musala la fɔlɔ mayiga i tun bɛ taa dugu dɔ la i bɛ taa cɛkɔrɔba dɔ sɔrɔ walahi hali senna samara t'a sen na mais an ka jamana tun bɛ dilan olu de fɛ mɔgɔ kelen kungo tɛ dɛ jamana kungo bɛ dilan olu de fɛ ɲɛ tugu ni ɲɛ yɛlɛ cɛ n'o y'a bila yɔrɔ min na a bɛ yen mais bi dɔɔnin bɔ yɔrɔ la tuma dɔ i bɛ se ka taa dugu dɔ yɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ dugu min bɛ yen nɔ jama min bɛ yen nɔ mɔgɔ ba yirikaw miliyɔn yirikaw ba yirikaw de don mais walahi i bɛ taa sɔrɔ kunkolodimi n'a ka kunkolodimi a mɔgɔ kelen pe de b'a furakɛ dugu kɔnɔ mayiga kɔnɔdimi n'a ka kɔnɔdimi ni kɔnɔdimi ma minɛ a b'a fɔ a ye taa karisa fɛ dɛ ni karisa de b'a furakɛ dɔnni tun kɛra bondaw de ye walima den furakɛ ne yɛrɛ mun filɛ nin ne kalan mun kɛ n bolo a banna sisan ala ka ɲɛna san 100 ni kɔ ne yɛrɛ mun kɛ an ka dugu la ni den tun banana u bɛ den ta ka boli n'a ye ka na hali n'a jara u b'a ta tuma dɔ ne yɛrɛ tun tɛ sunɔgɔ ala ni furakɛli fɛ sogo den bɛ sin ka bali ka jaabi jinɛ jugu don mɔgɔ jugu don n'a nana dɔrɔn an k'o de dɔn dɔw yɛrɛ bɛ sin ka na mayiga ka na den fili ne mɔkɛ kan filɛ nin n'a balola a balola i ye n'a sara i ye a dɔw ni kasibagatɔ bɛ taa mais dugu bɛ jɛ o nisɔndiyabatɔ bɛ na o den minɛ ka taa n'a ye dɔw den bɛ ja ni den ye cɛ ye n'i nana d'a ma n'an y'a furakɛ an b'a d'i ma i bɛ taa n'a ye mais ni muso dɔ tuma dɔ la an mɔkɛ b'a f'i ye n'a sera furu ye n b'a di n den dɔ ma walima n b'a di mɔden dɔ ma an banna sara t'a la foyi min yɛrɛ ye mun de o de don an ka dugu bɛɛ b'a dɔn n'o ye donc bamanan ɲuman dɔnni o de kama dɔnni bɔra nin hukumu minnu kɔnɔ o de nana dɔnni nkalon cɛya mayiga tuma dɔ la ne yɛrɛ ni ka radio baara daminɛ ni bi cɛ ne yɛrɛ ka fayida ye maa hakɛ mun kɛ karamɔgɔ ye mali kɔnɔ bilahi n bɛ se ka n kale a ka ca maa 100 maa ba 100 n bɛ se maa 100 kɔni tɛ sa i bɛ se ka maa ba yirika de fɔ tile kɔnɔ minnu sigilen bɛ ka balo daw ye ne kɛ fɛn ye ne kɛ karamɔgɔ ye ne kɛ karamɔgɔ yiri la bilahi ala de tulo bɛ n kumakan na n bɛ sɔn na ne t'a da dɔn o bɛ ka dɔn ye kɔni mais o bɛ ka comment ça bamanan ɲuman ala k'a ɲininka dɔw yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ dɔw yɛrɛ tɛ ne yɛrɛ hali n bɛ yɔrɔ min yɛrɛ la o t'a dɔn yɛrɛ dɔw tɛ n fin dɔn dɔw tɛ n jɛ dɔn u bɛ mankan mɛn arajo la dɔw kɔni bɛ sen don ka bolo dɔw bɛ ɲini ka dɛsɛ mais wale ɲuman dɔnna dɔw bɛ yen walahi hali ni dɔw ye fayida kɛ sisan n'a jaabira u bɛ tila ka wele o yɔrɔ bɛɛ ka bɔ yan ma se k'o kɛ bon o de kama adamaden ne bɛ bamanankan dɔ fɔ mayiga diɲɛlatigɛ baara o baara n'i b'a kɛ a kɛ ala kama lillahi wa rasul i bɛ ala sɔrɔ a la nimisa t'a kɔfɛ mais i ye baara o baara kɛ bi adamaden kama wallahi hali n'a kɛra san 100 i sigi nimisa b'a kɔfɛ parce que tigilamɔgɔ ta tɛ laban fiyewu fo i ka na nimisa sɔrɔ a la non seulement i y'a kɛ nata min kama n'o ma nafa e yɛrɛ bɛ nimisa walima i y'a dabɔ ɲumanya min kɔsɔn n'a tigi m'a dɔ ye e bɛ nimisa mais ne y'a dabɔ ala kama ka ban a y'a dɔ ye a m'a dɔ ye nimisa t'a kɔfɛ ala de b'i sara a la donc ala k'an bɛɛ sɔrɔ an ka émission a sera kuncɛyɔrɔ la foli ni tandiya an b'o di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma an kun bɛ mɔgɔ min fɛ bi daw amadu daw n'a sigilen bɛ sɛbɛnkɔrɔ bi an kun b'ale de fɛ émission dɔnni kɛnɛ hukumu kɔnɔna la mori don laturudala don bana furakɛla don
amena kuma dama folikan laban an ka émission fila dun sanfɛ ani a ka téléphone numéro n'a tɛ kɛ basi k'a di a kanubagaw n'a filɛbagaw bɛɛ lajɛlen. Alhamdulillah Maiga ni diyara n ye n ka kumakan laban n bɛ i yɛrɛ fo kosɛbɛ ka i ka baarakɛɲɔgɔn yɛrɛ fo Yakuba Dumbuya an b'a fo kosɛbɛ o kɔfɛ ka lajɛlikɛlaw filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo tuma dɔ la dɔw b'a fɔ ko mago bɛ fayidaw la ni kuma ni ɲɔgɔn na fayidaba fila tɛ yen parce que a bɛ kɛ sababu ye ne mun bɛ ka kuma ne bɛ bɔ fili la e bɛ bɔ fili la wa maa wɛrɛ mun bɛ k'an lajɛ o bɛ bɔ fili la a filanan fana ye mun ye kalabanci ni trompeur fana caman bɛ yen n'u y'a lajɛ a bɛ kɛ sababu ka dusu don o kɔnɔ u ka wuli ka sɛbɛ kɛ tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ sababu ka dɔ bila ka bɔ sira kolon kan k'a bila ɲuman sira kan donc kumakan laban mun bɛ yen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini ala fɛ yarabi jɛmukan halisa ala ka sankɔrɔta mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ fɛn in sigi kun ye mais n'a dɔnna nafaw bɛ na sɔrɔ a la kinɛw bɛ sɔrɔ a la gɛrɛsɛgɛw bɛ na sɔrɔ a la wa laɲini caman bɛ yen minnu bɛ na sɔrɔ a la donna nataw la mais baara o baara n'i b'a kɛ daminɛ kɔnɔ a ka gɛlɛn ka yira bɛɛ lajɛlen na dɔnni yira tɛ komi an bɛ sunkalo la n bɛ fayida fila dɔrɔn de mɔdɛl kun kɔnɔna na sun kana digi la fiyewu tile mun mɛn o bɛ kuranɛ kɔnɔ i bɛ sun don fo ka taa tile ban mɔgɔ tɔw bɛ woyo la o b'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a dɔn fiɲɛ wulila e ɲɛ bɛ na ne b'a ta bilahi fo sini sɔgɔma n t'a dɔn ko fiɲɛ wulila parce que ala y'a kɛ n ye hali kɔngɔ tɛ minɛ kɔngɔ kɔni tɛ na nin waati la n bɛ ala fo k'ala barika da kuma la surunya na n'i ye suguru dun k'a ban k'a fɔ mɔgɔ ye n'i bɛna suguru dun kana suguru dun k'i kɔnɔ fa kojugu n'i kɔnɔ fa kojugu dɔrɔn i b'a ye sun tɛ tigɛ fiyewu ko kɔngɔ ka jugu i minɛ ka mun b'i sɛgɛn kana ji min ka dama tɛmɛ fo ka dɛsɛ ka nɛnɛ kile n'i y'a min dɔrɔn i bɛ tila yɔrɔ min na dɔrɔn hakɛto ɲini b'a i bɛ taa sugunɛ kɛ dɔrɔn a bɛɛ bɛ bɔ minɔgɔ bɛ tila k'i sɛgɛn tuguni parce que ji bɛɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ farikolo bɛ tila ka ji demande farikolo bɛ ji demande min kɛ jiko b'i sɛgɛn k'a sɔrɔ fɛn tɛ yen n bɛna mun fɔ ye ka suguri dun k'a sɔrɔ sun ka n'i sɛgɛn n'i tilala suguri dun na i ka jifilen ta i bɛ se ka jifilen ji hakɛ mun min dɔrɔn i bɛ ina aatina ka alikaw sarafa sɔli li rabbika wanahari inna hasanata huwa al-abtar e ka nin k'a la siɲɛ 7 dɔrɔn mais n'i ye nin min i ka ji laban suguri kan fo ka taa o dɔn tile bɔ ka bin i tɛ sun gɛlɛya ye siɲɛ 7 dɔrɔn i b'a kala la ka taji fɛgɛmani to a la dɔrɔn k'a fiyɛ a la k'a min a banna filanan maa minnu bɛ yen i b'a dɔn dɔw bɛ yen nɔ ala ni sunɔgɔ ka di dɔw ye suguri dun waati bɛɛ bɛ tɛmɛ k'o dalen to sunɔgɔ la ni i bɛna da i yɛrɛ b'a dɔn hali ni mɔgɔ tɛ yen mɔgɔ min bɛ i la ko ni telefɔni tɛ yen foyi tɛ yen n'i ye nin kɛ i bɛ wuli ka bɛn n'i ka hɛrɛ n'i ko ala kunu ka bɛn 4h pile ma ala b'i kunu ka bɛn 4h pile ma n'i ko ala kunu ka bɛn 5h pile ma ala b'i kunu ka bɛn 5h pile ma n'i ko 3h pile ala b'i kunu ka bɛn o ma a bɛ i n'a fɔ ala ye sɔrɔ min jigin sunkalo yɛrɛ bonya fa inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr khayrun min alfi shahrin tanazzalu al malaikatu wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr bon haya ne filɛ nin hatta matla'il fajr n'i bɛna da dɔrɔn e ka nin fɛn kala siɲɛ 7 i tɛgɛ la i ka mun ɲɛda la i ka kunkɔrɔ donna gosi siɲɛ 3 ala wuli ka bɛn ni 4h pile ye mais e ka kɔrɔba sini sɔgɔma i bɛ jaabi di a ye dɔnni k'a fɔ ko dɔnni tɛ kɔrɔba ye dɔnni tiɲɛ tɛ dɔnni na o de kama n ko an bɛ fɛ ka tiɲɛ yira maaw la o k'a kɛ k'a ye n'i ko tiɲɛ t'a la n'i y'a kɛ k'a ye tiɲɛ ma y'a la wa est-ce que a sera ne k'a fɔ n ko tiɲɛ b'a la bilen ayi non an t'o f'i ye o ni fayida fila dɔrɔn ne ye nin den yɛrɛ ni lajɛlikɛlaw ma k'a jarabi dɔrɔn n'u ma fɛn y'a la u kana émission in lajɛ tuguni parce que dɔnni ye fɛn dɔ de ye c'est-à-dire kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don ala k'an bɛɛ sɔrɔ i ka téléphone numéro n ka téléphone numéro orange ye 74 60 75 61 nin kɔni waati n'i ye nin kɔngɔ i bɛ n sɔrɔ 74 60 75 61 o ye orange ye maltel ye 63 42 93 89 63 42 93 89 o ye maltel ye a télécell fana bɛ ale ye 50 32 05 45 donc ni fɛn o fɛn n'i kɔni kɔngɔ a la ni kɔni y'a ye man sɔrɔ fɛn fila n bɛ appel la komi dérangement kɔni na sinon n ka téléphone bɛ n yɛrɛ de bolo wa ala k'an bɛɛ sɔgɔma walima ni kɔni y'a ye mɔgɔ wɛrɛ y'a ta waati min fo n'a sɔrɔ n bɛ mobili boli la ni kalanden dɔ y'a ta waati na ɲɔgɔn sinon n'a bɔra la n ka téléphone yɛrɛ de b'a yɛrɛ sɔrɔ ala k'an bɛɛ sɔgɔma émission dɔnni kɛnɛ nin y'a seli a kuncɛyɔrɔ la an ma foli ta n'an b'o d'aw ma mɔgɔw bɛ émission si an bɛ mɔgɔ min fɛ yen bi an ko Amadu Dawu foli ta n'an b'o d'aw ma an b'a fɔ aw k'an bɛn jeudi wɛrɛ nin émission kelen plateau kan